An balimaw aw ni ɲakuma kibara min an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ Atlas ni ale bɛ mɛnna ka mara la an ka kɔrɔyan fan fɛ banbaganciw kɔni taara bi olu ka campement dɔ kɔni kan ni an b'a fɔ o ma ko bugudaw ka mɔgɔ 12 kɔni nin bɔ a la mɔgɔ 12 minnu kɔni fagalen filɛ sa yirala k'a fɔ ko cɛkɔrɔbaw kun b'a la wa denmisɛnninw kun b'a la seerew kɔni ka fɔ la ni banbagaci ninnu kɔni kun taara moto 6 de la wa maramafɛn jugu caman kɔni kun bolo walasa ka walejugu kɔni caman ta ka nin dugumɔgɔ ninnu kɔni sɛgɛrɛ Atlas kɔni ye yɔrɔ ye Atlas kɔni ko terroriste kɔni dagayɔrɔ ye Atlas ye kosɛbɛ ani banbagaci kɔni caman k'an ka finitigiw de kɔni tun bɛ Atlas kaw la ka na nka an bɛ don min na ko bi ko ni binkani wale ninnu kɔfɛ ko Mɛnaka gouvernement kɔni ma bɔ ka kuma foyi kɛ kuma min kɔni bɛ se ka dugumɔgɔ ninnu kɔni jigi sigi kibara wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Gawo alamisadon tɛmɛnen kɔni olu ka sugu kɔni jenina an kɔni bɛ don min na i ko bisa sugu in kɔni jenikun kɔni ma se ka dɔn nka ala ni population kɔni ka cɛsiri fɛ ka dɛmɛ don ka se an ka finitigiw kɔni ma bolo kɔni sera ka se ka kɛ ka tasuma in kɔni kunbɛn mɔgɔ si kɔni ni ma to a la wa mɔgɔ si ma bana nka ko Gawo sugu ga 4 kɔni ko o bɛɛ kɔni jenina kosɛbɛ an balimaw aw ni ce aw ka kulomajɔ la ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da aw tulo kan